أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كعلا تنو كعلا تعالى ولنمندو ككشين إنما يني أكوك محمد رسول الله كا على منكو أكاكما كان سنمونا كعلى تنيا أمبالي كبو kaburu ziyara lima ko an ka to o ziyara k'a bɛ an hakili jigin laharala a bɛ an ɲugun diɲɛlatigɛ in na TV sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka aw fo ka aw wale ɲuman dɔn sanga ani waati bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ ziyara ba kɛnɛ kan min bɛ labɛn Jamiyatu Ansardin International fɛ san o san don ɲumana kɔnɔ ziyara min ni ale bɛ wuli an karamɔgɔ Ased Sharif Usman Madani Haidara ale ka denbaya min y'an kɔn Ala ka hinɛ la ka taa an ɲɛ da u kan ka dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu ɲini Ala fɛ u kama ɲinanta in bɛnna karido novamburu kalo tile 3 san 2019 an ye kuma galama tɛnkun nabagaw la nafa min bɛ ziyara la ani u yɛrɛ ye bonyamako minnu ye Alahu Taala ka latigɛw kɔnɔ ni ziyara in kɔnɔ u ka se ka dɔ fɔ a ye o kan an ka jɛ ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ a ziyara kɔni ni ne siɲɛ fɔlɔ ye ka na a ma a kunnafoniya mɛn mɔgɔw da bon n b'a jɔyɔrɔ fɛnɛ adamadenw ka kow la fɛnɛ donc ne siɲɛ fɔlɔ ye ka na nafa min b'a la yaasa n yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ a la n'Ala ka jɛ ye. Ayiwa bon ne nakun ye ziyara ko de ye kira ni a somɔgɔw olu ka kow tɛ an bolola tɔlɔn ko ye bon n'o ka kow mana wuli su ani tile an kɔni bɛ wuli a la bon an ye nafa sɔrɔ a la n'an ma nafa sɔrɔ a la an kɔni bɛ wuli o nɔfɛ parce que hadamaden n'i ma min baara i t'o nafa sɔrɔ adamaden n'i ye fɛn min ɲini Ala fɛ Ala bɛ o de d'i ma. Diri Tarawele ka bɔ Tongoyi. Bon an nana ziyara la an bɛna dugawu kɛ tabaw ye. Ka fɛn fɔ a la parce que a bɛ kɛ ni Alahu Taala ka barika de ye ani i bɛ nafa mun sɔrɔ a la an bɛna ziyara kɛ o de kama. Bon an bɔra Kati Sanafara la an nana ziyara la donc an yɛrɛ surunyana donda la n'Ala sɔnna ma an bɛna don an bɛ ziyara kɛ donc an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ ta jira an na. Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'an ma sallallahu alaihi wasallam. Ne ye Bangeda comité président ye ka nana ziyara in kɛ Ala ka san caman jira an na an y'a dabɔ min kama Ala ka kɛ o ye Ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ k'an yɛrɛ kɛ ko ɲuman ye kira na so jati kama so la rasuli. An kɔni nana fa ɲini ka ziyara la an nana ka silamɛya dɛmɛ a ka d'an ye o kun y'an nakun ye. An nakun ye ziyara ye an n'an bɛ ka taa dɛmɛ ɲini pour que jamana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ala bɛ se ka hɛrɛ k'an yɔrɔ cogo min na an nakun ye. An nakun ye ziyara ye dɛmɛ ɲini na Ala ka bɛɛ mago ɲɛnabɔ. Donc an kɔni nana ziyara la comme n'Ala ye san o san jira an na n'Ala ka jɛ an bɛna ka na an karamɔgɔ ka na ziyara donc an kɔni nana o de sababuya la nata Ala ye ɲuman jira an na an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ ta jira an na sijan ani kɛnɛya la Ala ka hamiw bɛɛ lajɛlen minɛ o kɔni y'an nakun ye Ala sago Ala sago. Comme ɲinan kɛra ziyara ye an ka bɛna jɔ ka fɛngɛ dugawu ta ɲini an ka karamɔgɔ fɛ. Ziyara nafa bɛ an bɛna dugawu an ka banabaatɔ ye quoi Ala ka hinɛ Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u kaburu nɔrɔ an ka kitimi Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmina Ala k'o nɔgɔya an n'u ye ka saga kun hɛrɛ ye misɛnw yɛrɛ ci bɔ ka ci bɔ ɲɛna Ala ka ɲɛ k'an da don o kɔnɔ u bɛ ni fa bɔ. Ziyara kɔni nafaba de b'a la nafa b'a la salon an nana hami dɔw fɔ an taara an y'o y'an yɛrɛ la o de y'a to an seginna ka na ɲinan tuguni an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ ninnu ye ka dugawu an yɛrɛ fɛnɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sirifila Ala k'a taa ɲɛ Ala ka hinɛ tabaw la Ala ka yafa k'u ma ani baraji. An bɛ ŋaniya ta ka san o san Ala barika la a bɛ ɲɛnabɔ quoi a fama bon an bɛ dugawu kɛ minnu ta Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen la Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Fana bon an nana ziyara la walasa ka dugawu kɛ an ka tabaw ye ani alisilamɛ su kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ ko Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen bɛɛ la Ala ka yafa k'u ma ayiwa an nana o de la inshallah. Bon nafa min bɛ a la a bɛ an yɛrɛw hakili jigin an da don la o ye ziyara nafaba dɔ ye. Ne nana ziyara la bon nana salon nana ɲami dɔw fɔ a ɲɛna bon ɲina fana mina yɛrɛ ko kɔni dan foyi t'a la ne yɛrɛ bɛ kalan kɛ yɛrɛ fɛ yen nɔ Ala ka barika don ziyara la. An nana ziyara le la an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Usmani Sharifu Azara ye an bɛ Ala barika da Ala k'a mɛn an kɔrɔ sini kɛnɛya Ala k'o d'a ma labanko ɲuman Ala k'o k'an ye sallallahu alaihi wa sallam. Aw sara n'o tɛ an kɔni ye yankaw de ye an kɔni ye bangonikaw de ye ko ye anw ta de don an y'aw fo kosɛbɛ quoi Ala k'aw sara. Haidara kanu kama
Haidara ka ko ka da panji ni ka jara de be o de an lafiya bi nisɔndiya min bɛ ne la a dama tɛmɛna quoi voilà n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka Amsa Teri bɛɛ lajɛlen fɔ quoi ka wale ɲuman dɔn. Bon ziyara in kɔni an kɛnɛ y'a kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman yira an na Ala ka kɛ si ni kɛnɛya ye mɔgɔ o mɔgɔ nana an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen hamiw dilan an ɲuman nana cogo min na an ɲuman ka segin ten an nana dabaga mun lajɛ an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ u la Ala ka baara dali nɔgɔya ye Ala bɛ kira kanu kosɔn an karamɔgɔ bonya kosɔn karamɔgɔ Usmani Serifu Haidara yɛrɛ an ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a mɛn ye Ala bɛ kira kanu kosɔn kuranɛ bonya kosɔn sɔrɔ Ala rasul. Zara nafa a ka bon mɔgɔ mɔgɔ y'a sira taama aya ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye. Ziyara nafa a tɛ fɔ ka ban kira somɔgɔw fo ka diɲɛ wuli an b'u kɔ diɲɛ na an b'u kɔ lahara an dala la k'a fɔ ko Ala ko de ye o ye silamɛya de ye o ye olu de nana ni silamɛya ye wa a bɛ laban o ma i y'a kɛ cogo o cogo la a bɛ laban o ta ma. Ka bɔ Nawulina Nawula bɛ Moriya bɛ n nana dɔw de ɲini Ala ka dɔw minɛ an ye Ala ka nakana Ala ka nakana Ala ka barika don a rɔ Ala ka si diɲɛ balo ma Ala ka silamɛya jidi Ala ma sere ma. Walayi Zara ye nafa ba de y'a la hali ka da an bɛna min ɲini an karamɔgɔ fɛ walayi ye belebeleba ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi san o san Ala ka jira an bɛɛ kɛnɛma ɲɛna Ala ka k'an ma sini kɛnɛ ye Ala ka k'an ma garisigi an b'an ka karamɔgɔ fo dan tɛ foli min na an y'a sigi ɲɔgɔn de an n'a ka du de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na Jɛginɛbugu la yan nɔ an bɛ foli k'a ye walayi Zara ko an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi Ala ka tɔ sinsin Ala ka barika don a la kira bonya kama sala rasuli. An ye nafa min ziyara la kɔni a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na surtout ni Serifu ko ninnu ye ko camanba de s'an ma an ka ko caman nɔgɔyara Ala ka hinɛ fure ninnu Ala ka yafa k'u ma Ala k'an t'u kama ya Rabi Ala k'an mago t'u kama. Ziyara an kɔni nana ka ziyara kɛ ka na foli bila an karamɔgɔw la an'an bamuso la ayiwa mun kosɔn ka na dugawu k'u ye ani ka dugawu ɲini Ala fɛ u kama Ala ka hinɛw la Ala ka yafu ma Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ an nana o dugawu kɛ de la ka tila k'a ɲini Ala fɛ olu lahɔrɔma kosɔn Ala k'an yɛrɛ hamiw dilan ni Ala sɔnna. Ne bɔra Nafaji ne nana ziyara la n bɛ Ala fo k'a barikada k'an karamɔgɔ fo n'o ye karamɔgɔ ye Serifu Usmani Madani Haidara ziyara ya ka fisa a bɛ ko caman bɔ mɔgɔ kunkolo la ni nana ka nin ɲɛda ni mɔgɔ ɲumanba ninnu dayɔrɔ la barika ko dan don Ala n'a u barika kama Ala ka dɛmɛ k'an ye k'an haminankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u kama ni Ala n'a kira kama. Nin ne ka siɲɛ fɔlɔ ye ka na ziyara la ziyara ko ne yɛrɛ ma dan sɔrɔ a la bi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka taa ɲɛ Ala ka barika don karamɔgɔkɛ n'a kɔlaw la Ala k'an yɛrɛ k'u dɛmɛba ye kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam. N nana Haidara ka fa ka ziyara la Haidara ka di n ye a denw ka di n ye ya Rabi kungo minnu bɛ n na Ala k'a nɔgɔya n nana o de kama n nakun de y'o ye salala Muhamadu. Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka saya k'u ma lafiya ye Ala k'an yɛrɛ ɲɛ ka taa san ta don k'i b'a kanu kosɔn Ala k'an d'u lahɔrɔma na Ala k'an d'u lahɔrɔma u mɔ kɛ ɲuman ye lahɔrɔma kɔ k'i b'a kanu kosɔn Ala k'an k'a fa kɔma ɲuman ye Ala n'a Ala kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rabi an nana ziyara min na Ala ka hinɛ tagabagaw la Ala k'u layɔrɔ suma Ala ka yafa k'u ye yan kun kiti min na Ala ka nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min na Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Ala ka karamɔgɔ mɛn sɔli ala rasul. An sera yan ziyara hukumu kɔnɔna na n'o ye fancinin ka ziyara ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya an m'olu yɛrɛ bi yan nɔ Ala ka an ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Bon ziyara nafa tɛ dɔn ka ban an mun min na a bɛ nafa dɔ se an yɛrɛ ma olu mun bɛ a bɛ nafa caman se olu yɛrɛ ma. An nana fa ka zara la Ala ka hinɛ sa ma Ala ka hinɛ sa an yɛrɛ ma zara in nafa ka bon kojugu n'i y'a nafa ta k'a lajɛ i tɛ fɛ a ka fɔ ko an nana o zara la Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. San o san an bɛna zara la a nafa tɛ fɔ k'a ban an kɔmɔgɔw an k'an janto la silamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ k'u bɛɛ lajɛlen na o kɔni ye ne ka foli ye karamɔgɔ Ala k'an mɛn an ɲɛfɛ su ni tile Ala k'an mɛn an ɲɛfɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Ne sera yan ne furukɛ Serifu kanu ne yɛrɛ y'a kanu a nɔfɛ an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a hinɛ u na
ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la ala ka ɲɛnama hinɛ k'an bɛɛ ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o k'an kuntigi mahamadu bonya kama kisi ni nɛɛma b'a kan sira bon an nana ziyara la hakili la nin tɛ ko kura y'an bolo presque san o san ni ala ye a se d'an ma an bɛ na an balimaw dɔ dalen bɛ yan don dɔ anw yɛrɛ bɛ da donc an nana ka dugawu kɛ banbaatɔ ye ala ka hin'u la ala ka yafu ma k'u dayɔrɔ nɛɛma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da tun kɔnɔ ala ye diɲɛ yɛrɛ dan dɔ hɔrɔma kosɔn an ka hɔrɔma ɲini yɔrɔ dɔ fana don ka fɛn ɲini ala fɛ ni mɔgɔ minnu dan bɛ yan olu hɔrɔma ye a n'a kɛ ko dɔ b'u ni ala cɛ fɛn o fɛn mana kɛ cogo o cogo ko dɔ b'u ni ala cɛ o ko in kama ala k'an fana haminanko nɔgɔya an bɛ dugawu k'u yɛrɛ ye ala k'u dayɔrɔ suma anw yɛrɛ min bi yan ala k'an fana ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ min n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sababuya la n'o y'a seyidi serifo sumani madani hayidara ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a fɛnɛ mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'a kisi a jugu tɔɔrɔ ma bijayil mustafa an nana ziyara la an nana haminanko yira ala la k'a yira fa serifikɛ n'a ka cɛdenw na masa ne y'a nɔgɔba ye an y'u ko an jansa ye ala k'an mako ɲɛnabɔ ala ka san wɛrɛ yɛrɛ ta yira an na an kɔni nana ziyara yɔrɔ kan ala ni karamɔgɔ barika la ala n'a buna barika la an kɔni nana yarabi ma an nana ni hamina min ye ala ka bɛɛ ta minɛ ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma yarabi ala ka saya kuma lafiya ye ala ka hinɛ an ka taamasu bɛɛ la an kɔni nana ziyara la ala ka bɛɛ amina ko nɔgɔya an bɛ dogole ni an bagine ala de b'a dɔn ala ka bɛɛ ta nɔgɔya an bɛ ala tanu ka ala barikada ka sɔrɔ kira banga n'a sudu n'a ka sabaw ala min bɛ bijira an na an bɛ ala fo ka ala barikada n'o ye ka naba bɛɛ lajɛlen fo an nana dugawu ka taaba minɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la an yɛrɛ nana ni mɔgɔ minnu ye ala ka bɛɛ lajɛlen dilan ala ka san caman ala ko yira an na ala ko ala kama ka na sudu kama bidiyo yɛrɛ bonya kama sɔli ala nabiya ziyara ko in nafaba b'a la an b'a ɲini an balima silamɛw fɛ bɛɛ lajɛlen ka ziyara in u k'a matarafa an bɛ dugawu de kɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a di an n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ala ka an yɛrɛ mɛn an karamɔgɔw kɔ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'an karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye kira n'a bɔnnaw kama kuranna bonya kama bidon hɔrɔma kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam alhamdulilayi an nana a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ ala tanu k'a barikada an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye ala ka hinɛ u la ka an nafa n'u barika ye vraiment an nisɔndiyalen don an ye jama minnu ye an bɛ ala tanu k'a barikada salamu alaikum warahmatulahi taala bɛɛ alamina bon anw bɔra Côte-d'Ivoire ka na an bɛna na ziyara la fa kabura ya rabbi ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen la ala ka yafa k'u ma ala k'u layɔrɔ nɛɛma an b'an karamɔgɔ hayidara fo k'a barikada ya rabbi ala ka labanko ɲuman d'an ma an bɛ ivoiriyɛnw bɛɛ lajɛlen fo an ma salen don kɛnɛ kan yan alhamdulilahi rabbil alamin an balima silamɛw bɛɛ lasegin salama usman madani hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen salama ale de ye ziyara nafa fɔ an ɲɛna o de kama an bɛna ziyara la an bɛ ala deli ala ka si ni kɛnɛya labanko ɲuman d'an n'a zuriyaw bɛɛ lajɛlen ma ala k'u kisi jugu dogolen n'a kɛnɛ ka taa bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala k'an yɛrɛ bɛɛ kisi tɔɔrɔ ma ala ka hinɛ jidi mustafa n'a sodenw na ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen ani bamadani n'an den n'a mɔdenw bɛɛ lajɛlen a n'a zuriyaw bɛɛ ani ansaru bɛɛ lajɛlen ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta dɔw kɔnɔ wasalamu aleykum warahmatullahi ala ka hɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye ala ye ɲina yira an tugun ala ka sa wɛrɛ yira an na ten ala k'an ka sanw caya ala ka amina ko nɔgɔya ala ka hinɛ taabaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta dɔw kɔnɔ ala k'aw yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala k'an yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ka san caman yira an na san o san kɛnɛ k'a kɛ bi alhamdulilayi an ma an karamɔgɔw kɔ donc an bɛ fɛn min fɔ jama ye yarabi ala ka jama na hɛrɛ yarabi ala ka jama sigi hɛrɛ la karamɔgɔ yarabi ala ka mɛn an kɔrɔ yarabi ɲɛ fɛn daminɛ yarabi ala ka kɛ fɛn laban ta ye yarabi an bɛ fɛn min ala fɛ ala ko nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen yarabi ala karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ yarabi an fɛn min ala fɛ ala ko nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen yarabi nama bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛɛ na ɲuman ala ka bɛɛ segin ɲuman ye an nana fa ka ziyara la komi bɛɛ b'a fɔ cogoya min na sinon kabini fa ma fatu anw bɛna bafunɛ fɛ yan nɔ ala ka hinɛw na ala ka yafaw ma ala k'u dayɔrɔ suma mɔgɔ o mɔgɔ déplacera ka na ala ka bɛɛ ka hamiw dilan ala k'o kɛ Usmane Serifu Madani Hayidara yɛrɛ kama ala k'o kɛ Buna kama ala k'o kɛ fa kama ala k'o kɛ bafunɛ kama ala k'o kɛ Musafa kama ala k'o kɛ kama ninnu bɛɛ kama sallallahu alaihi wa sallam. Ziyara in kɔni an nana duwawu ɲini de la an nana duwawu ɲini u fɛ ka duwawu k'u ye ala k'u dayɔrɔ suma an ka jamana ala ka suma
ala k'an karamɔgɔ ala k'a mɛn an ɲɛ sidiya ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'o d'an karamɔgɔ ma jugu tɛ ban n'an karamɔgɔ la ala kana jugu s'an la ala k'o kɛ ala kira bonya kosɔn shirifu barika kosɔn muhamɛd madani kosɔn sallallahu alaihi wasallam. An nana ziyara da don mana ka na an ɲɛ da an ba n'an karamɔgɔ kan n'o shirifu bamadana ye dara n'a b'a fɔ ko fa san san kɔni bɛ na donc an b'a ala tanu k'ala waliɲuman dɔn an bɛna hɛrɛ da ka sigi hɛrɛ da yarabi an bɛ foli karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani sari cɛbaw n'a musobaw bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ kisi ka segin bɛɛ ɲuman ala k'o kɛ kɛra n'a so kama karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul. Ziyara nafa n'an ko an bɛ kuma ziyara nafa kan vraiment nafa min b'a la a tɛ se ka fɔ ka se a dan na laɲini fɔlɔ min b'a la o de ka na ɲɛ da an ka sherifu kan ka na dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma ka tila ka ɲini u ye ala yɛrɛ fana fɛ n'u lahɔrɔma ye n'u barika ye u ye ala ɲɛ sira min kɛ dugukolo kan n'u ye ɲuman min kɛ dugukolo kan ka ɲini ala yɛrɛ fana ala ka kɛ u kɔ u ɲumanya kama ala k'an yɛrɛ makoto ka yafa an ka jurumuw ma ni k'an ka jɛnatigɛ hamiw ani degun min b'a kan k'o falen k'o k'an ma hɛrɛ ani kisi ye o de ye ziyara ye nafa min b'a la a bɛ dɔ fara an ka ɲɛnasɛnya kan a bɛ jurumu yafa se an ma wa salamu aleykum. N'a fɔra ko ziyara nafa tɛ se ka fɔ ka ban a nafa ka ca a ka bon baraka b'a la donc an kɔni ye siɲɛ caman k'a la donc an ye nafa dɔ y'a la lagirabi dɔw sira fɛ an ye dugawu kɛ ka fɛnw kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka dugawu kɛ an ye nafa caman sɔrɔ a la donc n'i y'a ta k'a lajɛ du ɲuman yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra yɔrɔba ye bi k'a sababu kɛ an ka mɔgɔbɔ mun dalen bɛ yan donc olu sababu la an si y'an yɛrɛ sama ka se yan ni ala yɛrɛ kama ka n'u lajɛ ka dugawu k'u ɲɛ ka dugawu kɛ fana ala ɲɛ ala ka dugawu ala k'an ka dugawu minɛ k'a kɛ fana olu yɛrɛ kama an bɛ dugawu min kɛ ala k'an ka dugawu minɛ olu yɛrɛ kama an nakun y'o ye ni hɛrɛ ni baden ye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ziyara vraiment n'an ko kuma sɛbɛ ziyara nafa kan an tɛ se ka fɔ dansa la quoi parce que fɔlɔ an tun tɛ ziyara ɲɛdɔn mais an karamɔgɔ Usumani Sɛnɛgali nana la ka fɛnɛ a y'a to an ye bɔla ziyara kan ziyara ye min ye k'o dɔn quoi so ni diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔni c'est à dire ni mɔgɔ ɲina ziyara kɔ dɔrɔn a ko i ka diɲɛ yɛrɛ i nakun diɲɛ la i tɛ nafa t'a la quoi parce que a bɛ kɛ ala ye sira yir'i la ka mɔbaya bonya yir'i la ka sini ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka taabolo bɛɛ dɔn o dɔn quoi. Ziyara nafa a tɛ se ka fɔ ka se k'a s'a dan na an ɲɛ tɛ jama nalen na ka yɔrɔ bɛɛ fa nin walahi ni kama ti a la a tɛ kɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kelen ka cɛsiri kelen kan an se nin kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ ko barika de don an bɛ mun fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu de ɲini karamɔgɔkɛ in fɛ ala k'an yɛrɛ kɛ barikaden ka barikadenw di an ma an ka se ka nin baara in kɛ a ye mun kɛ a fa ka place la an yɛrɛ ka se k'a ɲɔgɔnna kɛ an bɛ ala deli o de la k'o dugawu k'an ye walasa ala k'an ka mɔnɛbɔ den ka se ka mɔnɛbɔ an na ka mɔnɛbɔ diɲɛ na yan'an ka se lahara an t'a tɔ lakale an b'o de ɲini a fɛ a ka dugawu k'an ye yɛrɛ yɛrɛ de walahi ala ka se ka dimi bɔ an na a ye dimi bɔ a fa n'a ba la cogo min na ala ka wolomuso bɛɛ kɛ ka dimi bɔ i fa ni ba la yan'an ka se kiyama. Ziyara nafa kɔni n'i ko ne ka kuma na ne tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na parce que san o san ne bɛ n'a la n'i y'a ye ne bɛ n'a la ne ye nafa de y'a la ne nana hami o hami na ala y'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka di ne ma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye yarabi yama ala k'a ɲɛ mɛn ala ka sɔn si ni kɛnɛya la ala k'a ko kɛ kunnawolo sisan an bɛ mobili kɔnɔ ka na anw ni minnu nana hali amisaru tɛ u bɛ k'a fɔ k'olu nana salon dɔ ko k'ale ta kun ye denko ye k'ale y'o sɔrɔ dɔ ko k'ale ta kun ye dutɛrɛnko ye k'ale y'o sɔrɔ k'olu sisan olu sigilen filɛ ka na anw tɛ se ka nafa an kɔni dugawu kɛ sirifu ninnu ala k'anw bɔ an na fo ka taa fɔ an ka saya san olu bɛɛ ka tugu sirifu n'a denw kɔ yarabi yama ala ka kɛ hɛrɛ ye. An b'an balimaw fo an bɛ telesirifila mɔgɔw fo an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Madani Hajara min fana kɛra sababu ye ka an ɲɛ yira ɲɔgɔn na ta an b'ale fana fo bon an balima fɛn fɛn y'a sen da yɛrɛ kun kana fara an ka sigi na an b'u fo an nana dugawu ɲini la ka dugawu kɛ an ka taabagaw ye yarabi silamɛsu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ vraiment ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na bon c'est à dire an bɛ ko min na an tɛ ko lankolon na an bɛ ko na a dalilu b'an bolo ni suratul mumtahina aya laban filɛ o b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ala b'a fɔ ko ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur ko aw hadamaden minnu ko adalimi ala la adalimi lahara la saga kun adalimi la ko a kana mɔgɔ si kɛ a ka ko bisiba ye mɔgɔ minnu n'u ma da la dɛ ala diminen don mɔgɔ minnu kɔrɔ ko a kana olu kɛ a ka ko ɲɛ bisiba ye parce que ko ka d'a kan olu jigi tigɛra lahara la i n'a fɔ filangafow
fitiri walo jigi tigɛra kaburu dungo la cogo min na o kɔrɔ an ka kaburu dungo an jigi tigɛlen t'u la dɛ a dalu b'an bolo an dalen b'u la ala ye sariya mun b'u la jɔyɔrɔ mun b'u la diinɛ in kɔnɔ na walahi an b'a dɔn o de kosɔn kuranɛ ko an ma ko an kana tugu mɔgɔ kɔ an kana mɔgɔ kɛ an ka koɲɛ bisiba ye mɔgɔ minnu dalen tɛ lahara jɔ donna parce que ko u jigi tigɛlen don kaburu dungo la o kɔrɔ an ka kaburu dungo an jigi tigɛlen t'u la dɛ an b'a dɔn an n'u bɛ ɲɔgɔn kan lahara an n'u bɛ ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ o tuma an bɛ ala fo ka ala barika da ka dugawu kɛ fa min an nana a ka ziyara la ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka u dayɔrɔ kɛ jannatul firdausi ye kama bɛ Alahu taala la kama bɛ hadamadenw na ala ka kɛ a ka alaya kama haminanko fɛn o fɛn b'an yɛrɛ la vraiment ala k'a bɛɛ nɔgɔya et puis an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye dɛ ne ye jamiyatu Ansarudini filɛ Ansaru sigilen don pied 5 de kan bon a pied 5 kelen-kelen bɛɛ jɔlen bɛ n'a yɛrɛ mais a pied 5 kelen-kelen dɔ ye karamɔgɔ kanu ani ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye. Assalamu ala ye ɲinan ta ɲin ala ka sabara ta yira na an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijani kɛ laban ɲuman masala mani ko dana ma ala ka silamɛya in dɛmɛ ala ka an ka dɛmɛbaga ye ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ ala ka yɛrɛ kɔ mɔgɔ ɲuman ye ala ka fa to an ka layidu kan ala ye ɲinan ziyara yɛrɛ ala ka sabara ta yira na an ka taaba dun ala ka hinɛ la ala ka yafa k'u ma ala ka koto nɔgɔya yɛrɛ ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta du ma kɔnɔ. An ka foli belebeleba bɛ ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o de ye Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye ale min kɛra sababu ye ka nin baara ɲuman in ɲɛ yira anw na. An b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ tabaga ninnu na ala ka yafa k'u ma ala ka hinɛ an yɛrɛ la o kama ala k'o kɛ kira kanu kosɔn bidon laharama kosɔn sallallahu muhamadu. Alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala barika da ziyara in a nafa tɛ se ka bɔ fɔ ka ban yɛrɛ an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ala kana jugu banna la ala kana jugu sanna la ala kana n'a labila jugu ye mawluda ba min bɛ ka na ala k'a kan kɛnɛma ɲɛna ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ san o san an kana ziyara kɛ ala ka hinɛ taaba ninnu yɛrɛ la ala ka yafa k'u ma ala k'a kɛ nin su ninnu barika kama ala k'an ka haminanko bɛɛ nɔgɔya an bɛ dugawu k'u yɛrɛ ye ala ka hinɛ u la ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. Bon an nana ziyara don ɲuman na ziyara kɔni a nafa ka bon bon an bɛ min fɔ bɛɛ dɔrɔn an kana ɲinɛ an nakun kɔ quoi. An nana maa minnu kama yarabi ala ka hinɛw na bon a ka kan fana ma wajulu ye bon cogo min na an fana bɛ se ka lahara sɔrɔ cogo min an ka dugawu k'u ye salamu alaikum warahmatullahi. Nafa m'an bolo ziyara la o de an b'an foli lase an ka sababu ɲuman yɛrɛ ma fɔlɔ n'o de ye Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale de kɛra sababu ye k'an bila nin sira ɲuman in kan an kana foli bila an ka su la bari don dɔ an yɛrɛ tabaga dɔ ye an ka mago gɛlɛn minnu b'an na an ka olu fana bila ni ala cɛla la bari olu y'a fɔ ala ye k'a sɔn ala tama ala fana tɛ se ka ban olu tama an bɛna an mago gɛlɛnw fɔ walasa ala bɛ se ka hinɛ n'olu yɛrɛ sababuya la cogo min ala ka hinɛ u ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala k'an yɛrɛ ɲaga ta don kɔnɔ. Shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah an nisɔndiyalen don an farifɔnnen don k'a sababu kɛ a balimaw de don n'o ye samedi tɔn ye ka bɔ Janginɛbugu la an kɔni vraiment an sera yan bi n'a diyara ale an na ziyaraba in na ziyaratul sharif ni ziyaraba in an nana la an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Muhamadu Madani Hayidara an n'a yɛrɛ jɛra ka baara caman kɛ an ka tɔn kɔnɔ n'o ye samedi tɔn ye samedi tɔn a bɛ taabolo bɛɛ lajɛlen dabaka la i mana kɛ taabolo maa dama i ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah i bisimilalen don tɔn in kɔnɔ i kana an ka jɛ an ka baara kɛ k'an ye baara in daminɛ an bɛna sotarama 1 ka bɔ sotarama 1 na an nana kɛ sotarama 2 ye ala ka dɛmɛ nana ka jidi kɛ sisan an bɛ kare 2 ani sotarama an b'olu wuli tɔn tɔgɔ la ka na ziyara kɛnɛ kan ani musow an bɛna an jamakulu sera bi dɔɔni dɔrɔn de y'an jɛ mɔgɔ 300 la bon bi kɔni an bɛ an ye tobiliw kɛ ka organisation caman kɛ o la vraiment an kɔni vraiment an fari fɔnnen don an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ka banbatɔ ninnu ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma ala k'u ni ma cɛɲa an yɛrɛ minnu fana bɔra an ka sow ka na an dugawu kɛ an baden ninnu ye kaburu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hinɛ s'u ma ala k'a k'an yɛrɛ jɔda ye diɲɛ na yan ala k'a k'an ye jɔda ye lahara ala k'o kɛ kira n'a so kama shirifu yɛrɛ bonya kama kama fɛn bɛɛ kama alikuranɛ bonya kama sɔli ala rasul. An nana ziyara la an nana karamɔgɔ ka ziyara la ka dugawu kɛ su ye ka dugawu k'an yɛrɛw ye o y'an kɔn kiti min na ala k'a nɔgɔya ye an bɛna taa jɛ minɛ k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala k'an don o hɔrɔma na ka hinɛ kira n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo k'a wari ɲuman dɔn a bɛ baara kumakan min fɔra ala ka hakilina ɲuman d'an ma k'a ta ka baara ɲuman kɛ n'a ye ala m'o kɛra an ka laadu min ta ala k'an fatu tiɲɛ kan k'a fatu a ka laadu kan ala ka karamɔgɔ ala k'a laban ɲɛ kasi jani kɛnɛ nafama d'an ma a bɛ hɛrɛ min fɛ diɲɛ lahara ala k'a d'an n'a ka denbaya a bɛ siran tɔɔrɔya min na diɲɛ lahara ala k'a n'a kisi a ma assalamu alaikum. Ne nana ka na ziyara ɲɛnajɛ
yarabi shirifiw ala k'u mɛn an ɲɛ u ye an dɛmɛ ni baara min ye ala yarabi ala k'a n'u fanga se sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'an da bɛɛ lajɛlen ma yarabi alu yɛrɛ fɛnɛ a' bolo bɛ baara min na ala k'aw fanga sa la sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi. An nana Ijara la, an taara ka Ijara la ta tiɲɛ na Ijara kɔnɔ an kɔni tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na fiyewu don ɲuman na yan n'a y'a sɔrɔ jama kɔni bɔ bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ yan an bɛɛ nakun ye haminanko don a bɛɛ sababu ye an karamɔgɔ de an karamɔgɔ kɔni an t'a sara an bɛ dugawu kɛ su ani tile a haminanko dogolen a n'a bangelen ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a ka kira kanu kɔnɔ sɔla Ijara kɔnɔ an kɔni tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na fiyewu maa hakɛ min bɛna i mago la o nana ni mago la nana mago in na a bɛɛ de bɛ dilan ala ni karamɔgɔ kelen sababu a y'a faamuya donc kuma caman kɔni tɛ ne fɛ n t'a kɔni ye foli dɔrɔn ka si karamɔgɔ ala ka sɔn sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman na ala k'an kisi jugu tɔɔrɔ ma ala ni kira kanu kosɔn sɔli ala nabi. Auzubillahi minashitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Anw nalen bɛ Ijara la jo ɲuman na yan Ijara na anw ye Ijara nafa dɔn ne san 2 ɲinan ye ne bɛ na Ijara la yan tiɲɛ na anw ye nafa dɔn a la a bɛ nafa min yira anw na ka na dugawu kɛ an na banbagatɔw ye anw yɛrɛ fana bɛ ala wele n'an na banbagatɔ ninnu na olu kama ala ka hɛrɛ kɛ anw yɛrɛw ye. An bɛ karamɔgɔ fɔ a la ala k'a mɛn an kɔrɔ ka mawuludu yɛrɛ tɛmɛ sijan kɛnɛya la ka sijan kɛnɛya da an n'a yɛrɛ ma. An kɔni karamɔgɔ t'anw ma dunan ye anw mɔna tigɛ kɔnɔ fo kana se bi ma o tuma anw kɔni bɛ dɔ fɔ karamɔgɔ ko de la parce que yeko ye wasabɔ kɔ parce que depuis karamɔgɔ ko don min ko ala ko fo bi karamɔgɔ b'o kuma kelen de kan a ma dɔwɛrɛ fɔ silamɛw ye adamadenw ye a y'a tilen a y'a jogo ɲɛ bon mɔgɔ min y'o fɔ bientôt san 40 kumakan kelen ala bɛ k'o tigi jiri de tɔɔrɔ tɛ yen ɲani tɛ yen a ma min ye yani adamadenw k'a ka laseli faamu bi alhamdulilahi rabbil alamin anw bɛ ala fo k'a barikada anw minnu y'a ka bolokɔnɔmɔgɔw ye anw minnu y'a ka lamɔdenw ye anw kɔni bɛ ala fo de k'a barikada n'ala ye fɛn o fɛn kɛ karamɔgɔ ye a n'a ka kan parce que a y'a kɛ ala ye ni ala y'a k'a ye hali so jɔra sani dugu cɛ karamɔgɔ ye a n'a ka kan parce que n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye Ijara min filɛ nin ye a ma se fɔla bilen o parce que bɛɛ ɲɛ b'a la bi depuis kalandenw de ye Ijara in ju tigɛ bi a kɛra diɲɛ de ta ye bi o tuma karamɔgɔ ko kɔni anw tɛ se kuma t'anw bolo bilen o parce que anw minnu ye kunun ye ka bi ye anw de bɛ ala fo k'a barikada k'a ye bi diɲɛ bɛɛ bɛ karamɔgɔ sɛgɛrɛ hali ni diɲɛ karamɔgɔ taara san ni dugu de cɛ adamadenw bɛ taa nɔfɛ parce que a ma dɔwɛrɛ fɔ a ko ala a ma dɔwɛrɛ fɔ a ko kira bon o tuma Aidara ko an kɔni b'an dala maga de o parce que anw ye min y'a la anw b'o dɔn karamɔgɔ n'a hɛrɛ kun don bi karamɔgɔ t'a fɔ n ko a b'i da ka hɛrɛ kɔnɔ mais kunun a tun bɛ cogo min bi a bɛ ten de bi yɛrɛ ka jugu ni kunun ye a ko adamadenw a ye don da kelen fɛ adamadenw an ka bɔ da kelen fɛ i ye n faamu ni faamaw ni jamana maliyɛnw ye karamɔgɔ faamu walahi degun min filɛ Mali kan ala b'a ta ka bɔ an kan seconde kelen mais hali bi minnu m'a faamu ala ka faamuya ko ɲuman d'an n'u ma ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma karamɔgɔ ma dɔwɛrɛ fɔ a k'an ka bɛn de a ye bɛn de ɲini adamadenw fɛ a ye bɛn de ɲini maliyɛnw fɛ a ye bɛn de ɲini diɲɛ fɛ bon hali bi karamɔgɔ b'o liti kelen de la o tuma maa min bolo bɛ ala bolo i y'a dɔn bɔn i karamɔgɔ b'a fɔ ko ale tɛgɛ ma diya faama ye mais o kuma in ye wulibali de ye o n'o ye ni min tɔɔrɔ a ka n'i tɔɔrɔ o de ye kɛnɛkanko de ye o a ko ala de k'ale ka ala bolo b'a bolo ka ban k'ale tɛ bolo wɛrɛ minɛ o tuma an nana den min ka Ijara la nin ye bon den in depuis a wolola don min fo k'a se ala ma maa tɛ se ka fɛn fɔ a ma ko karisa ba madanijini ye nin kɛ fa ye nin kɛ a tɛ yen seereyaw sɔrɔl'o la minnu t'anw ye o tuma o ye wasa de ye o ye wasa belebeleba de ye Ijara nafa min b'a la a tɛ fɔ ka ban kama bɛ yen o tuma anw bɛ ala wele a kama ala k'a mɔgɔw dilan ni maa min bɛna Ijara la i kana Ijara la Ijara
an tɛna maa bato la an tɛna bolo bato la a ye min kɛ ala ye an bɛn'o de don an ni ala cɛ ala k'a mɔgɔw dilan an b'a ɲini ala fɛ nabaa bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an n'u ye u nana nakun min na ala ka bɛɛ mɔgɔ dilan karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn kɔrɔ ala k'a mɛn kɔrɔ ala kana jugu b'a la mɛ ala kana jugu s'a la an y'o ɲini a bɔkolo kama bi don lɔ hɔrɔma kɔsɔn sali ala rasuli an bɛ don min na ko bi ne ye bamakɔ section président ye n'o ye ansar ɲɛmɔgɔ ye o b'an bolo an nisɔnkadi bi an b'a la fo k'a barikada an bɛ an ka belebelew ka kaburu dɔ la n'o ye sirifu ye an karamɔgɔ musokɔrɔba a n'a den 2 dani bɛ yan ayiwa alhamdulillah depuis dugu jɛra karamɔgɔ bɛ wajuli la o tɛ ka foyi f'u kan n'o tɛ ɲuman ye ɲuman ni ɲuman de bɛ kan ka f'u kan n'o ye baara ɲuman ye n'u ye cɛsiri minnu kɛ dugukolo kan yan a kɛra an ɲɛnamaw ɲɛna o la an y'o mɛn an nisɔndiyara nka anw bɛ min fara kan anw yɛrɛ ta kana kɛra lamɛnli dɔrɔn ye k'a fɔ karisa ye nin kɛ an ɲɛna karisa ye nin kɛ an ɲɛna karisa ye nin kɛ an ɲɛna anw yɛrɛ k'an jija u ye minnu kɛ dugukolo kan wajulu yɛrɛ nafa ye min ye anw yɛrɛ k'an jija k'o kɛ ni mɔgɔ farala dugukolo kan yan ka sɔrɔ u ye mɔgɔw gasi sigi ka fara walifɛnw na ka adamadenw kanu k'u bila sira ɲumanw kan foyi ma f'u kan depuis dugu jɛra fo kana se sisan ma n'o tɛ o la an b'o ɲini bɛɛ fɛ anw yɛrɛ minnu nana hinɛ ɲini fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ s'u ma ala ka yafu ma ala k'u kaburu nɔrɔ souvent an b'a mɛn mɔgɔw fana fɛ ko subato de don subato tɛ n'a adamaden kɔni fatura ka bɔ a kɔrɔ ye k'i ka se banna u ye baara ɲuman minnu kɛ dugukolo in sanfɛ yan an ɲɛna yan anw bɛna ka ɲini ala de fɛ ala ka ko baara ɲuman ninnu kama ala ka hinɛ na ala ka yafa u ma o baara ɲumanw fana kelen minnu u y'a kɛ k'o se t'u ye ka sabali ala ka k'o fana kama k'an ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya ka lahara sigiw nɔgɔ anw ye o de y'an se kɛnɛ in kan yan nka mɔgɔ caman bɛ yen u t'a fanba ko sulabato tɛ ni mɔgɔ fatura dɔrɔn i ka se banna ni se bɛ mɔgɔ i tɛ fatu o fatura o kɔrɔ ye se banna u ye ɲuman minnu kɛ ala tɛ fitiri wale o la an bɛna ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na ka yafa mɔgɔ ɲumanw kɛli kama ka ɲini ala fɛ o ɲuman kelenw ala k'o kɛ anw yɛrɛ hɛrɛ dugukolo in kan ka laban kuma di an yɛrɛ ma k'an sutura an b'a ɲini ala fɛ k'a barikada dunanw nana hɛrɛ la cogo min ala k'u sigi hɛrɛ la bɛɛ ka sigi dɔɔni dɔɔni ka taa so ka hɛrɛ tɔw jira n na ka laban kuma di an n'aw yɛrɛ ma kira bonya kama sɔli rasul kangaba section kalatigi o ye ne ye président de y'a danaya dan kan k'an bila ka na ci na n'o ye Abdulaye Kamara ye bon alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin baara nin kɔnɔna na ka sababuya kɛ cɛ min ye n'o ye ustaz mualim aseri sherifu usmani madani hayidara ale de ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri o de kɛra sababu ye anw fana sera ka diinɛ faamu wa an y'a ye diinɛ fana tagabolo la ziyara o b'a kɔnɔ o la kangabakaw fana ye danaya da anw kan ka na k'an ka na an sen jɔ ziyara kɛnɛ kan ziyara a bɛ nafa min ɲa su ye an b'o kalama a bɛ nafa min yɛrɛ fana ɲa anw nabagaw ye an fana b'o kalama o la an nana ka dugawu kɛ an ka mabɔ minnu dalen bɛ yan nɔ ka na dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an hamina an gamuna mali ye ani diɲɛ bɛɛ ye walasa an bɛɛ lajɛlen an bɛ laɲini minnu kɛli la diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala bɛ se ka o nɔgɔya an ye cogo min na o la o kɔfɛ wele min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma silamɛw fɛn o fɛn n'olu bɛ ziyara kɛ maa o maa n'o bɛ ziyara kɛ k'a ɲini ala fɛ olu fɛn o fɛn n'u ye o ŋaniya ɲuman ni siri ka o baara ɲuman nin kɛ k'a ɲini setigɛ ala fɛ ala ka an n'olu bɛɛ lajɛlen nafa ni ziyara barika ye o la k'a ɲini ala fɛ mɔgɔ minnu ma se ka nin baara nin faamu fɔlɔ ala ka a baara faamuli ala ka o nɔgɔya olu bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini setigɛ ala fɛ daba ninnu ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma an minnu yɛrɛ fana jarala nin kɛnɛ nin kan k'a ɲini ala fɛ ala ka badabada dan ala k'o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka foli lase an karamɔgɔ sedi sherifu usmani madani hayidara ma a n'a ka denbaya k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya laban ko ɲuman ala k'o kalifaw ma ala k'an bɛɛ laban ɲa ala kira jati hɔrɔma ka sherifu barika sɔli ala rasul hali bi min y'an yɛrɛ se yan n'o ye ziyara ko ye don ɲuman na an bɛɛ b'a kalama alhamdulillah an ka sigi senfɛ bɛn kɛra kan ne ni Yunus Amadu ko an kana se ka Keɲeba représentant kɛnɛ kan ka na yira an ka mɔgɔw la ɲɔgɔn fɛ fan bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛnna a fɛn o fɛn ma ka bɛn nisɔndiya kɛnɛ ma ka bɛn dusukasi kɛnɛ ma an bɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment bɛɛ lajɛlen na ka dɔn dɔrɔn karamɔgɔ hakilina ye min ye an bɛɛ b'o de kɔ o de y'an yɛrɛ se vraiment kɛnɛ kan yan donc hali bi ka sɔrɔ ka dɔw de kɛ hali bi an ka banbagatɔ ninnu ye yarabi an ma hali bi ala ka saya kuma lafiya ye an yɛrɛ fana an natɔ mɔgɔ caman sara na u ka ŋaniyaw la a n'an yɛrɛ taw
ya rabbi an y'a bɛɛ lajɛlen yira ala la ya rabbi. Wala komi an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ ne bɛ ka section présenté o la an mana foyi la fo ka na a ɲini ala fɛ an ka daba minnu bɛ yan nɔ n'o ye an kɔn ala ka hinɛ na ka na dugawu kɛ u ye ka ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ye n'a y'a sɔrɔ fɛn mun ni ala cɛ ala k'o yafa u ye n'a y'a sɔrɔ fɛn mun da fɛn ala k'o tabi ka ɲini ala fɛ an yɛrɛ minnu m'o kɔ yan nɔ ala ka labanko ɲuman di an yɛrɛw ma ala k'an yɛrɛw tanga ala k'an yɛrɛw kisi nin ko in bɛɛ lajɛlen n'a y'a sɔrɔ sababu b'a la o ye an karamɔgɔ ye Seyidi Sɛrifu Usumani Marana Hayidara ale de y'a kɔnɔjɛ an ye k'an bila ala ka tiɲɛ sira kan o de ye sira in yira anw na n'a mɔkɛ ka yamaruya ye o la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye Sɛrifu Usumani Marana Hayidara ye k'a ɲini ala fɛ cijɛ min ala bolo ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o d'a ma a kɛlɛ anw ye ɲɛmɔgɔ ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'an yɛrɛ kɛ a ye kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kana an ka fitiri wali ala kana kɛ fitiri wali a ma ala kana jugu bɔ ala kana kɛ k'a jugu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana kɔlɔsi ala ma kɛ kira kɔrɔma kosɔn n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛ barikada ni ala sɔnna ma bi an bɛ don ɲuman na bi jara hukumu kɔnɔ ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma jara hukumu kɔnɔ Gawo tɔgɔra ne de nana ka bɔ Gawo kana section présenté yan don ɲuman na ni ala sɔnna ma jara kɔni a bɛɛ ka taa a cogoya bɛɛ lajɛlen kan an bɛ laɲini min ɲini jara ni ala sɔnna ma ala sabati ɲini a kɛra jamako da ye don ɲuman na yan ni ala sɔnna ma donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada k'a fɔ ala nana bɛɛ ɲuman ye cogo min na ala ka bɛɛ ɲuman segin ka taa i ka yɔrɔ la o cogoya kan ka karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo ka Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo section tɔgɔra Ablaye Minɛ Jodo ka bɔ Gawo salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ala sɔnna an nana an karamɔgɔ ani an fa n'o ye Sɛrifu Usumani Marana Hayidara ye ale denkɛ ka ziyara la n'o ye a n'a balimaw siga t'a la o de nali de don o la an bɛ ala deli an nana minnu ka ziyara kɛ ka na bɔ u ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a kɛ yafa ye u ye ala k'a kɛ jurumu yafa ye u ye an yɛrɛw minnu nana kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a kɛ yafa ye an ma ani kaana ye an yɛrɛw ma yanni an ka don cɛ ka tila sa an fatu nin sira in kan o la vraiment wajuli de don bi nali yan wajuli de don parce que a bɛ dɔ fara mɔgɔ ka ala ko kan siga t'a la an nana minnu ka kɛnɛ in kan an nana kan fana an maloyalen tɛ parce que mɔgɔ minnu an b'u dɔn ka daminɛ fa la ka se bunaɲagi ma ani binɛfu fɛn o fɛn fɔr'u la an y'a bɛɛ mɛn wa an b'u dɔn o la an bɛ ala deli yarabi ala k'an yɛrɛw kɛ o cogo la o la an bɛ bɛɛ fo k'an karamɔgɔ fo n'o ye Sɛrifu Usumani Marana Hayidara ale de kɛra lafiya ye diɲɛ ma ale de kɛra bi nafa sɔrɔbaga ye silamɛya la ale de sababu la bi nafa de dɔnna silamɛya la a dɔnna ko silamɛya bɛ se ka kɛ o la vraiment an b'ale yɛrɛ fo an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a kɔmɔgɔ bɛɛ dɛmɛ ala k'a ka so yarabi ala ka jɔlen to kira bonya kama sɔli ala nabi an bɛ kɔlɔba bɛɛ fo ka a section 12 bɛɛ salamu aleykum warahmatulahi taala barakatu. Alhamdulillah an nana ziyara la an karamɔgɔ fɛ komi san o san ladalako don ansaru bolo alhamdulillah an nisɔndiyalen don k'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan vraiment an kɔni ta ye dugawu don dɔrɔn de ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ e ɲuman nana cogo min ala k'i ɲuman segin ten ka taa so ɲuman sɔrɔ ten yarabi mɔgɔ o mɔgɔ nana ni hami min ye ala k'a bɛɛ wuli mais an t'i ɲinɛ ka dugawu kɛ an ka karamɔgɔ sababu ɲuman n'o ye Sɛrifu Usumani Marana Hayidara ye a ka denbaya ta fanga an'an ta ala k'a nɔgɔya an n'a ye yarabi a bɛ min ɲini hɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala k'a nɔgɔya an n'a ye k'a ɲini yarabi mɔgɔ o mɔgɔ nana jamana kɔnɔ jamana kɔ kan yarabi ala ka sigi ni bɛɛ ɲuman ye so ala ka sɔ ɲuman kan ye ziyara ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo yarabi ala ka nɔgɔya an ye an ka su n'o ye an karamɔgɔ fa ani buna a n'a tɔ bɛɛ an bɛ dugawu k'u ye ala ka saya k'u ye lafiya ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an da don kɔnɔ ala kɛ ciba kanu kosɔn salli ala rasuli. Alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada depuis ziyara daminɛna Kajolo section 6 de b'a kɔnɔna na ani comité caman san o san ni ziyara sera an bɛ délégation kɛ ka na parce que nafabaw b'a la min ka bon kosɛbɛ ka na ɲɛ da an karamɔgɔ Sɛrifu Usumani Marana Hayidara kan ale min kɛra an jigi ye diɲɛ ani lahara ka na dugawu don kɛ a denw ye ani a kanuba bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ y'an kɔn dali la ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen wala ziyara an wasalen don an nisɔndiyalen don fo ka se an ka nanakili laban ma an tɛna se k'a dabila san o san dali bɛ fara an ka jama kan ka na wala kumana surunyana dɔrɔn ka dugawu k'an karamɔgɔ yɛrɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma a sago ye jamana in ka lafiya ka jamanadenw don da kelen fɛ yarabi ala k'o kɛ a tuma ka hami ye an sariw fana ka cɛsiri u ka baara in na yarabi ala k'an cɛsiri an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ala k'a jira an na mɔgɔ minnu nana ka b'u ka so ala k'u ɲuman segin ka taa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ an nana ni hami o hami ye ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan
ala ka san wɛrɛ jira n na an b'a fɔ ko assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. An kɛra délégué ka na ziyara la n'o ye Doɲimana ziyara ye kɛrɛnkɛrɛnna Sirifula ziyara. Ala sɔnna ma anw nana Moti tɔgɔ la. Alhamdulilayi kunungo la n'o ye sibiri ye an sera yan k'an bɛnna ni an balimamusow ka wajuli ye an balimamuso 6 o ye walanda minnu fɔ tiɲɛna a kɛra jigimafa ye an bolo an jigima fara an hakili sigira o do karamɔgɔ minnu bɛ baara la ni muso fana farulu kan baara kɔnɔ n'Ala sɔnna ɲɛɲini o bɛ sɔrɔ o kɔfɛ bi dugu o jɛra n'o ye Zara yɛrɛ don ye Dimasi an bɔra k'an karamɔgɔw ka laseliw bɛɛ lajɛlen mɛn a diyara n ye a bɛnna ma n'o ye Burkina Mali Côte d'Ivoire olu ka walandaw bɛɛ lajɛlen kɔni mɛnna faamu na o siratigɛ la foli de bɛ an bolo ka se Zara naba bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ nana Ala ka segin n'a bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ka taa bɛɛ sɔrɔ i ka denbaya la hɛrɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ale min y'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni Ala ka kuranɛ aya ye n'o de jogo ɲumanya an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Sero Sumani Madina Hayidara k'a yira diɲɛ na k'a yira kɛrɛnkɛrɛnna Mali ɲɛmɔgɔw la an karamɔgɔ a bɛ wuli ka jɔ mun na bi Mali kɔnɔ a dogolen tɛ ka bɔ 2012 la ka na bila bi la karamɔgɔ ye miliyari de don jamana dilanli la ka taa se ko caman na bon n'a nana ye a bɛ jamana faamaw fana bolo lihala la bi a b'anw jigi la misɛya dɔɔni o tuma an karamɔgɔ bi Ala ka a b'a ka ɲumanya mun kɛ bi a dogon tɛ maa si la o tuma an b'a ɲini Ala fɛ an ka haminako Ala k'a bɛɛ nɔgɔya. Bon alhamdulillah an sinsinnen kɔfɛ ni Ala tɔgɔ ye n'an solelen kɔ Ala kira ka sallallahu alaihi wasallam an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka an jɔ nin dugukolo barikama in na nin yɔrɔ sanuma in na ni maa ɲuman ninnu ka ziyara la ni bɔra i ka so ka taa bɔ i balima ɲɛnama ye a bɛ diya ye cogo min na su ta ka di a ye ka tɛmɛ o kan nin baara in filɛ nin ye su bɛ nafa sɔrɔ a la anw yɛrɛ fana ɲɛnamaw bɛ nafa caman sɔrɔ a la ka fara su ta kan sabula alajɔnba dɔ tun bɛ yen ko Ibrahim Bun Adaham a yalatɔ Basira sugu la u ye question dɔ d'a ma k'a fɔ Ala ko a ye n wele n b'aw jaabi k'anw b'a la ka Ala wele kabini waati jan ko Ala m'an jaabi a ko Ala tɛ sɔn ka aw jaabi ka d'a ka jogo tan bɛ yen o dafalen don aw la o kelen o kelen n'o ye sɔrɔ i bɛ Ala wele a tɛ jaabi a jogo tan in an da tɛ se 9 ma mais an bɛ kelen dɔrɔn f'a ɲɛna o de ye dafantum amwaatakum walam ta'tabiru bihim a ye a ka su don kaburu la aw mago ma jɔ u la bon o dɔrɔn kosɔn i bɛ Ala wele a tɛ jaabi Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali kan ka ɲɛsin ninnu sukɔrɔw de ma surtout minnu ye nɔ bila diɲɛ na ka sɔrɔ ka taga fancinin Ala ka hinɛ na a bɛ hinɛso fana n delila ka se a ma haminako caman na a dilara nasi ko tɛ sɛbɛko tɛ min b'a ni Ala cɛ dɔrɔn a b'o jira wa ne yɛrɛ fana ye nafa caman sɔrɔ o la bon Ala tɛ fitiriwale ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ ɲɛnama bɛ se ka ko dɔ dilan ko n'a fatura o tɛ se ka dilan donc mɔgɔ ɲɛnama bɛ min dilan n'a fatura o de ka bon ka tɛmɛ ɲɛnama ta kan donc sababu mun ye an se yan ka bɔ su ye ka an yɛrɛ surunya Ala la ni a ye ka an yɛrɛ fana kɛ dugawu jaabi mɔgɔ ye ni a ye ka su yɛrɛ fana ɲɛnafin bɔ a ka kontan ni an ye ko karisa yɛrɛ fana nana donc o de ye an se yan dugawu minnu kɛra an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ mais an tɛ bɔ kuma na fiyewu fo an ka segin k'a ɲini Ala fɛ diɲɛmɔgɔ min kun jɔlen don an karamɔgɔ ka nin waati in na kabini an bɛ Buwake tournée na ni maa o maa sigira an ma sigi ka se miniti ma fiyewu an ka wuli ka bɔ an sigiyɔrɔ la n'an ma an seko dugawu kɛ jama min na mawuludu la an karamɔgɔ Usman Seru Madina Hayidara fɛ u nana ni hami min ye Ala kana u n'o segin an bɛna an karamɔgɔba min fana sɛgɛrɛ hami min b'a la ka hami fana dilan an y'o ɲini Ala fɛ a mɛnna mais an bɛ segin dugawu in de kan ni jama lahawta minnu bɛ na kira cili kɛra diɲɛ bɛɛ ka hinɛ ye sɔsɔli tɛ o la hali ni diɲɛ bɛɛ m'a dɔn anw ka Mali kɔni b'a dɔn parce que ni mawuludu sera n'i ye a tɔgɔ ye di minnu bɛ frontière la a polisiw 20 ni 10 minnu bɛ sɔrɔ fo ka taa se vaccination minnu bɛ kɛ fo ka taa se wotoronitigiw ma taxitigiw fo ka taa se jisuma feerelaw ma fo ka taa se an karamɔgɔ telefɔni kariti gasoil essence
nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni mɔgɔ m'a fɔ Mali kɔnɔ i kɛra fitiriwale de n'o tɛ mawuludu waati kunkurunin kɔnɔ a bɛ min don Mali bilisier kɔnɔ san mumɛ bɛɛ Mali baara foyi tɛ min b'a don donc o la mawuludu kira ciri kɛra diɲɛ bɛɛ ka hinɛ ye surtout anw maliyɛnw donc a bɛ sababu y'an karamɔgɔ mun ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ka aw yɛrɛ fo k'aw barikada k'a ɲini Ala fɛ nabaga bɛɛ Ala k'a bɛɛ ka hami nɔgɔya ni banbagatɔ ninnu ye ni Ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ an bɛ nin baara min na Ala k'an sabata kan an nakun ziyara nin na an mana juguman sira fɛ sababu min y'an se yan o ye an karamɔgɔ ani an ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Mamadu Elimadani Hayidara o min y'an kɔn Ala ka hinɛ na an nana ka na ziyara kɛ o la nin kuma kɔnɔna na an ye minnu sɔrɔ a kɔnɔ hakilina minnu sɔrɔ a kɔnɔ o ye de an karamɔgɔ Seydi Sirifu Usumani Madani Hayidara o de ye baara ninnu bila an bila baara min sira kan n'an ye faamu min sɔrɔ baara kɔnɔna na an bɛ ka baara kɛ n'o ye an tɛ ka baara kɛ an kun fɛ a ye dalilu de yira an na dalilu minnu b'a to baara nin bɛ se ka kɛ o de y'a to an ye baara nin kɛ o la an bɛ foli yɛrɛ lase an karamɔgɔ fɛnɛ ma Seydi Sirifu Usumani Madani Hayidara ale min y'a bila nin baara ɲuman sira kan Ala k'an na sabati Ala k'an yɛrɛw mɛn baara nin kɛli la hakilina wɛrɛ caman bɛ baara nin na mɔgɔw bɛna dugawu kɛ banbaatɔ fɛnɛ ye o bɛ dugawu fɛnɛ ɲini Ala k'a ɲini Ala ka hinɛ o la ka tila k'a ɲini Ala fɛ olu hɔrɔma ninnu kama kosɔn Ala ka se k'u makow dilan Ala ni Ala kɛra barika la u bɛ ɲini kɛ n'o fɛnɛ de u tɛna kɛ ko u bɛna ɲini mɔgɔ fɛ u bɛ Ala de wele fɔlɔ Ala ka hinɛ o la kama min b'u la ka tila k'a ɲini Ala fɛ Ala ka se k'u makow dilan n'o olu fɛnɛ kama ye o de ye mɔgɔw fɛnɛ nakun ye o la section de kati tɔgɔ la an b'a fɔ baara nin a ka ɲi kojugu a daminɛ ni sisan cɛ ka section bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan yɛrɛ ta jama a cɛyara san o san dɔɔni de bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a ɲini Ala fɛ baara nin a bɛ ɲɛ cogo min na Ala ka a tɔ saba t'an bolo dɛ halisa Ala ka jamana Ala k'a yiriwa an karamɔgɔ Ala k'a maɲɛ Ala k'an na sutura salatu ala nabi. An nana ziyara min na nin ye an b'a dɔn ziyara nafa min bɛ a la daraja min bɛ a la kɔrɔta min bɛ a la maa si tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ni Ala yɛrɛ tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an karamɔgɔ Sheikh Sirifu Usumani Madani Hayidara a denkɛ n'o ye Faɲini anw n'a jɛra baara ma a ye wajuli kɛ fana o la anw kɔni bɛ yan bi an nisɔndiyalen ani an fari foninen ani an hujininen bari ka d'a kan belebele minnu bɛ yan u tununa an na an ka diinɛ jɛturaw don an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a k'u kama ne ni aw Ala k'an hami dilan san o san an bɛna nɔ an ka section kɔnɔ maa dama min de bɛ taa fɔ an ka président ye ani an ka barokɛyɔrɔw la k'a fɔ n ka hami dilanla an tɛ se k'o fɔ k'o s'a da la Ala de bɛ hamiw dilan nka kama bɛ Ala yɛrɛ bolo ni hamiw dilanli ye yarabi Ala ka kɛ Sirifu ninnu kama ne ni aw Ala k'an hamiw dilan tɔɔrɔ fɛn fɛn mana ye ziyara in kɔnɔ Ala ka tɔɔrɔ bɛɛ wuli Ala ka san wɛrɛ jira an bɛɛ la Sirifukɛ yɛrɛ n'a ka dɛmɛ an b'u kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ Ala ka don ni ɲinibaa jugu bɛɛ tɔɔrɔ cɛ Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulilayi an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye don ɲuman kɔnɔ Jamiyatu Ansarudine International olu bɛ jɛ ka ziyaraba kɛnɛ min sigi san o san an karamɔgɔ Seydi Sirifu Usumani Madani Hayidara ale ka denbaya minnu ye an kɔn Alahu Taala ka hinɛ la k'a kɛ tasibila ye ka se olu ma nin tun y'an ye o kɛnɛ de kɔnɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati ka foli la kumaba k'o ta k'o di an fa ani an karamɔgɔ silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ Alil Makam Seydi Sirifu Usumani Madani Hayidara ko Ala k'an ɲɛ mɛn ala shukran lakum fi amanillah. Usmani vitamini Usmani Haidara Usmani kalande umiko Sharifu ni Haidara Usmani vitamini Usmani Haidara Usmani kalande umiko Sharifu ni Haidara